Senegali jamana na kabini fanga sina Ousmane Sonko ɲangira san 2 kaso la alamisa juin kalo tile fɔlɔ la wulikajɔw tun tɛ ka kɔtigɛ jango Dakar ni Ziguinchor duguw kɔnɔ fo kana bila sibiri la. Tile 3 kɔnɔ mɔgɔ 16 sara, mɔgɔ 105 ni kɔ minɛna lakanatigiw fɛ, mɔgɔ 130 ni kɔ wɛrɛw jogina u bɛ kɛnɛyasow la. Bitigiw, wari mara yɔrɔw, jamana cakɛdaw ni taji feere yɔrɔ minnu cira wulikajɔkɛlaw fɛ u ka ca kojugu. Nka kununkari mankanw sumara Dakar dugu kɔnɔ. Wulikajɔkɛlaw ka pinɛw jenenenw n'u ka kabakuru fililenw kɔni bɛ siraw kan fan bɛɛ. Ismaïla Mahamadou n'a ɲɔgɔnna caman ma baara kɛ tile 3 kɔnɔ wulikajɔw kɔsɔn y'a dusuma kasi jira. Kamago bila ka taa baara kɛ kɔnɔ ale ka ɲi ka taa tasuma da dɔ mɔgɔ fɛ ale ma ɲi kɔnɔ. Tile joli an ma baara kɛ? Tile 3 an ma taa baara kɛ sa. Wari tɛ se ka sɔrɔ a mɔgɔ tɛ se ka taa baara kɛ kɔnɔ. Wala ala denmisɛnnin y'a bila kɔni mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka taa baara kɛ ale ka ɲi mais ala ma da bila ka mɔgɔ tɛ se ka taa baara kɛ kɔnɔ. Wulikajɔw bɛ se ka kɛ kasɔrɔ tiɲɛniw ma kɛ nka ka jamana ci an tɔ fɛ o ye Jean Félix Diémé ka hakilina ye cité millionnaire kin kɔnɔ. An b'a fɛ u ka wulikajɔw kɛ hɛrɛ kɔnɔ nka u kana jamana tiɲɛ wala jamana cili wulikajɔw an tɔ fɛ nimisa de b'an nɔfɛ sabula u bɛ pinɛ minnu jeni olu b'an tɔɔrɔ an sɛgɛnnen don kan ni lakini nin kasajugu ninnu na ɲɛjibo gaziw b'an tɔɔrɔ jango sɔgɔsɔgɔninjɛ bɛ denmisɛn minnu na sow kɔnɔ an tɛ politiki u ka to an ka baara kɛ an b'a fɛ hɛrɛ kana jamana in kɔnɔ. Denbatigiw jɔrɔla ka da ka ɲɛjibo gaziw bɛ ci u ka sow kɔnɔ lakanatigiw fɛ u bɛ ka jamanakuntigi Macky Sall jalaki Dimejani Faba ye denbatigi dɔ ye Grand Yoff kin kɔnɔ. Feerekɛla tɛ feerekɛla, baarakɛla tɛ baarakɛla, ekalo tɛ hɛrɛ ye jamana kɔnɔ. Lacrymogène ye ci la suma bɛ don fo so kɔnɔ la ka mɔgɔ gêner fo du kɔnɔ mɔgɔ i bɛ sala ekalo ni ko nin kɔni mana ni nin ye Macky Sall le ka sabari dɔrɔn an ko le ye nin ko na a ye Karim na yan ka Karim datugu prison na parce que Karim tun b'a fɛ ka avancer a y'o datugu a ye Khalifa Sall fana datugu san 3 Khalifa Sall bɛ kaso la a b'a fɛ ka Sonko fana kale donc o fana tɛ se ka kɛ parce que jama min bɛ nin kɔ sisan f'a ka sabari le. Tiɲɛniw minnu bɛ ka kɛ wulikajɔw kɔsɔn Bakari Sankanu kɔni ye jalakiliw ɲɛsi fanga sina Ousmane Sonko de ma. Ko boni yayi bu mun ke c'est pas normal Macky ye baara mun ke ya be tiya Sénégal ante ni lo Sonko la problème ni juge de ya condamné voilà juge de ya condamné est-ce que Sonko na tumata si bodé est-ce que ambesi ni kuma bebe na ayalo kuma ni tese fosi ya ale tara ere ni Sonko yere parce que ale tara si bodé problème commencer à faire si bodé anana fo agrawule ni mais juge de ya condamné ante se ka bulatene awayi ala candidature ni foku juge de ka kumaka nga aliuntine jamanadenw ka lafasalitɔ min tɔgɔ Africa Jom Center o ɲɛma do k'u ka ɲɔgɔn jalakili in dabila fɛɛrɛw de ka kan ka sigi sen kan walasa basigi kana Senegal jamana kɔnɔ. Aujourd'hui l'urgence bi min ka kan ka kɛ o de ye hɛrɛ kana jɔn na an ka ɲɔgɔn jalakili in dabila nin ko in na an ka lajɛ hɛrɛ kana jamana kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ baara kɛ tiɲɛ kan ka bɛnkan baaraw boloda ka yanfa ɲɔgɔn ma ni ninnu sabatira ni hɛrɛ nana an bɛ se ka sigi ka kumaw boloda i n'a fɔ min bɛ ka kɛ nka nin sigi ka kuma in jamanaden bɛɛ de sen bɛna don a la wa ne b'a fɔ aw ye tiɲɛni barika bonyana kojugu min tiɲɛna walasa k'o dilan kokura a baara bɛ taa fo san 10 na Senegal. Tile 3 in wulikajɔ in kɔnɔ Senegali faba la jamana kɔnɔ ko minisiri Antoine Félix Diome y'a jira ko mɔgɔ juguw don ni marifaw b'u bolo n'u t'u dɔn k'u bɛ ka tiɲɛniw kɛ a ko mɔgɔ juguw de tɔgɔ force occulte o la k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa lakana ka sabati bɔlɔlɔsira minnu ye réseaux sociaux ye u tigɛlen kɔfɛ marabagaw fɛ u tilala ka donner mobile fana tigɛ kunu kari wa connexion tɛ se ka kɛ ni téléphone ka pasi fana ye diɲɛ jamanabaw i n'a fɔ États-Unis ani farafinna tɔnw Union africaine ni CEDEAO ye Senegali marabagaw wele u ka basigi sabati teliyala jamana kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.